Munai, taga boy. Tu peux ma femme même n'y boulot. Kala bana gaban. An ka général taara kan to. Kala se ka ba cogo jumɛn ka sɔrɔ a ma fɛn sɔrɔ. O tɛ kɛ ni marifa kɔni. An ka baara ɲini. E yɛrɛ tun bɛ ɲinɛ ka mɛn dɛ. Buba, e mi ka marifa in di de. Kana kungo las'a ma dɛ. Cɛ bɔ da la dɛ, kɔngɔ bɛ ne la. Hali n'an dun an ka dun. Cɛ dumuni foyi tɛ kɛ. An ka taa. An ma marifa ci kɛ mankan mɛn. Oui chef, anw y'a mɛn kɛ. Anw bolo ko donso marifa don. Donso marifa mankan tɛ. Nin wagati in na nin yɔrɔ la marifa cikan o sɛgɛnna ko ba de. A ye na mobili tile minɛ ka taa ko sɛgɛsɛgɛ. D'accord chef. Tasuma in fagara a ma mɛn.
marifa in cira yan de. Bali in de filɛ nin ye tan. Asa, n ce I bɛ ka fɛn fɛn k'an ye nin bɛɛ ka ɲi nka an bɛ taa bawo surasiw bɛ dugu min na u ka lakɔlɔsi b'an ka kosɛbɛ. mun na a ye baara ɲini yan dɔrɔn. Asa, a to an ka taa. an tɛ ban na. Asa ne n'a fɔ k'i ka cɛmisɛn to yen, n'a wari ta to yen, n'a fosi ta to yen. Nimisali n'a rɔ. Chef, mɔgɔ si tɛ yan. Nuku, ni bɔra ka mun de sɛbɛn? Ala tɛ nin sɔrɔ ni sigati de san. Hakɛto, e b'a dɔn wa? Dunan don nka tile fila in na a bɛ na yan kosɛbɛ. Ok, d'accord. I bɛ lame rasoir kelen ni safinɛ diyan. Se t'a la. A ka ci kɛra cogo di? an ka sɛgɛsɛgɛliw bɔra sokolon dɔ kan denmisɛnninw sennɔ tun bɛ yen ani bololamina caman marifa min ci kan bɔra sɔgɔmada in na o bali yɛrɛ fana yera a filɛ nin N ye nin faamu. Enfant soldat de don. U bɛ dugu in kɔnɔ hali bi. I b'i jija i bɛ teliya ka nin rapport ban sisan i bɛ taa n'a ye fɛ Bamakɔ. E kana an ka taa dugutigi fɛ yen.
vers le côté de la Manguéré. fulaw b'u yɛrɛ bɔ bamananw bolo yɔrɔ o yɔrɔ jaru yuru ye koyi kosɛbɛ o kɛra fewu a bɛ komi dunanw kun b'an kan han sigilan tɔ kana Dugutigi. Nin diyara n ye sigiyɔrɔ bɛ a bisimila an bisimila somɔgɔw ka kɛnɛ kɔrɔ tɔɔrɔ tɛ nin diyara n ye dɛ bisimila an ma se ka maa bila k'an wele aw ka baara ka ca kojugu bisimila o fana dɔ di Dugutigi, k'a fɔ a ka kɔlɔsili ma boli ma yɛlɛ kelen kan dugu in na. sisan nin lafiyara n y'a dɔn k'a fɔ k'a ka baara ye lakana ye nɔn dɔ bɛ manamana kan caman fɔ a ma a bɛɛ lajɛlen nkalon ye ni ne ma fili waati la n ka kankɔrɔsigi y'a fɔ n ye ko cɛmisɛnnin saba donna dugu in kɔnɔ yan an ka npogotiginin min bɔra tunga fɛ ka na k'u b'o nɔfɛ O npogotigi an bɛ se k'o lasɔrɔ wa? o sɔrɔ ka di fɛn bɛɛ ye min maa bila a ɲɛ sisan a bɛ taa yɔrɔ jira O bɛ diya n ye kosɛbɛ. chef an kan ka dɔ fara cɛdenw kan O tɛ baasi ye. I bɛ dɔ fara cɛdenw kan. Anula. Musa Anura. Nba. Somɔgɔ. Tɔɔrɔ s'u la. Denbaya de. Baasi t'u si la. Alhamdulilayi. An nalen ne mɔden kɔ. N nalen min mɔden muso a san kɔ. O diyalen n ye nimisala san naarɔ n'a sera ka ladamu o bɛ diya n ye A bɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn? a bɛ cɛmisɛnnin bɔ mangorotu la yen A ma sɔrɔ mangorotu la? awɔ Sira bɛ fan jumɛn? sira bɛ nin On y va, on va pas. Denmisɛnw don u bɛ yen a bɛ don a bɛ to minɛ ka na. chef marifa b'u bolo dɛ Awɔ n ka ye sɔrɔsiw de ye ninnu tɛ se k'aw kɛ ɲɔgɔn n'a y'a ka marifaw da ka balo la a bɛ se k'u minɛ a y'a mɛn wa o tuma a y'a ka marifaw da ka taa. mun kɛra nin kana kɛ komi so ɲɔgɔnna yɛrɛ Bɔnda lajɛ a b'e kɔnɔ ko ne ye ɲɔgɔnna jɛ. turadu bɛɛ la a sera k'a ɲɛ sɔrɔ O dɔrɔn tɛ marimafɛn fɛnɛ y'olu kun. Ajan a filɛ nin ye. maramafɛn nin ye masiba ye koyi Ala na aw ka dɛmɛ a n'a ka faamuyaliko ɲuman olu sera k'an dɛmɛ an ka se ka nin waleya in kɛ. Cakɛda dɔ b'an bolo an b'u bila ka taa yen nɔ. Mara ani ladoncogo ɲuman ani buna hadamadenya ɲuman u bɛ don o kɔrɔ mais min ye kɔrɔbalen ye a dusu ka bon wa marifafɛko ka d'a ye. Cakɛda kɛrɛnkɛrɛnkɛrɛnlen bɛ yen olu mɔgɔ sugu kama o tuma an bɛna ale bila ka taa yen olu b'a majɛ buna hadamadenya taabolo ɲuman u b'a da a so kɔrɔ mara ɲuman u b'o don a sen kɔrɔ baasi fosi t'u sɔrɔ an ka hakili kɛ kelen ye. Ayi don
I bɛna taga ala ka hɛrɛ k'i ye dɛ asa ala ka hɛrɛ k'i Mm-hmm.